Bien, adama an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen walimadɔn nin ye an sigilen an ka laadala kɛnɛ kɔnɔna la min bɛ tali kɛ gafe kunnafoniw na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ an na nin waati in na ka ladɔnya k'a fɔ a sɔgɔlen bɛ Yeli Vision de la Yeli Vision ni u ka gafe kunnafoni wa ni baara min don an bɛ a cɛsiri na wuli ka jɔw kɛ ka daminɛ tɛnɛn fo ka taa se juma kɔni ma an bɛ sigi nin kɛnɛ in yɛrɛ kɔni kan an bɛ kunnafoniw ta kunnafoni min n'a bɛ bɔ gafew kɔnɔ gafew ni olu minnu kɔni tɛgɛnɔ bilala kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kalimu karamɔgɔw ale ni Dabaji karamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ka cɛsiri n'u ka maguwa min ni u b'o kɛ yaasa ka se ka kunnafoni k'o ta k'o kɛ sɛbɛn ye k'o bila bala kɔnɔ anw fana b'an tɛgɛ don o balanw de kɔnɔ ka se ka bɔ ni olu yɛrɛ kɔni ye ayiwa min ye malidenw ye ka se ka olu yɛrɛ kɔni bilasira kunnafoni a kana kɛ maa si den kelen negela ye o de b'an bila ni sigi na an bɛ segin a kan bi ye tɛnɛn juwe kalo tile 3 san 2023 ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i b'a ye k'a fɔ seli yɛrɛ kɔni tɛmɛlen kɔfɛ adama nin kɛra an ka sigi fɔlɔ ye ni a ma ɲa an ka sigi fɔlɔ kɛra nin ye kabini seli yɛrɛ kɔni tɛmɛra laada don an bɛ maa minnu ni olu b'u sɔgɔ n'an ka waati ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛ tanuni ni foli ani waleɲuman dɔn k'a kɛ k'a ɲɛsin a kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ bɛɛ samɛ san caman bɛ ala bolo ala ka a yira maliden a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na an bɛ siran minnu ɲɛ k'an kisi olu ma sababu ɲuman ayiwa k'olu jidi an ka jamana kɔnɔ k'an kisi sababu jugu ma bagan minnu fagara jeli minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɔnna an bɛ dugawu yɛrɛ kɔni kɛ gɛlɛyaw fɛn fɛn b'an ka jamana ani jamanadenw kan ayiwa bagan ninnu jeliw u ka se ka taa ni o gɛlɛya yɛrɛ kɔni kelen kelenna bɛɛ lajɛlen foli an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'a kurakuraya tuguni k'a ɲɛsin min bɛ tali kɛ Mamadu Fa Separa honorable Banamba k'a fo k'a waleɲuman dɔn n'an ye a fo a furumuso ɲuman ni o bɛ tali kɛ ayiwa Saran Tarawele cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ko sarangosi saran an b'a fo nin waati in na ka Universel Media cɛden a bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kalilu Senparan ni ale ka butiki ba fila suguba kɔnɔna fo ka taa se Bamakɔ Woninda yɛrɛ kɔni na ayiwa n'i donna kelen kelen kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ nisɔndiya ani damu i b'o de sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la tulu min bɛ yen nɔ bi ni cicogo yɛrɛ kɔni t'a la tulu la danni sanji don tulu la sangalamaci o de ye Super GT n'i kɔni y'a k'i ka moteur la an dalen don a la a kɔrɔ i t'a fɔ maa si yɛrɛ kɔni den kelen na n'an bɔra yen nɔ an bɛna teliya la ka don an ka mairie kɔnɔ ayiwa maires la danni sanji ale fana bɛ aw ɲɛ ani anw yɛrɛ kɔni fana ɲɛ baara ɲuman cɛsiri a ka komini ye o kɔni o bɛ senna o bɛ sabati la waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la maire min o de ye Umaru Togo ka fo ka mairie baarakɛla kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fana fo nin waati in na n'an ye Umaru Togo fo an bɛ boli halisa ka tɛ a baarakɛɲɔgɔn kelen kelen min ye Tunkara k'ale fo ale ni misiba an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na n'an ye foli kɛ ka bɔ yen siga foyi t'a la an bɛ don impôt kɔnɔna la impôt an b'a dɔn nin waati in na maa caman bɛ yen nɔ olu bɛ u ka sirabaraw ka se ka olu munumunu min b'a to u bɛ anw lasɔrɔ cogoya min na an ka waati ninnu kɔnɔna la o kosɔn an bɛ foli kɛ impôt kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la commune 1 ale impôt kɔnɔna la musoba minnu bɛ yen nɔ wa k'u bɛɛ lajɛlen fo impôt a ɲɛma ka se ka o yɛrɛ kɔni fɛnɛ fo n'an ye foli kɛ nin nɔ an bɛ kokura tuguni ka maliden cɛman ni musoman ka bɛɛ lajɛlen fo adama sɔnkɛra ninnu bɛɛ lajɛlen ma ni o kɛra waati min na an bɛ boli teliya la ka taa sugu la ayiwa taa ni ka segin bana an b'a fɔ an bɛ segin a kan o tɛ jɔni to min ye Super GT ye ka taa ale mafilɛ ka sɔrɔ ka segin ka na Universel Media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ dama tɛmɛndiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batteriman ani jisama mansin u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansinw humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media
iye ko ye fɔ ko ban universel media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 universel media minaɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali ladege bali. siga foyi t'a la bamananw b'a fɔ ten tani ka segin bana tɛ jɔni foyi den kelen to sɛbɛn bi an tɛgɛ mana bɔ sɛbɛn caman nɔfɛ an kɔni ye kelen min ɲini o de kɛra soir de Bamako ye bari ka d'a kan se min kɛra min ye sɛbɛn fura ninnu kɔni feereyɔrɔ la i b'a ye kɔnɔko a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na bi an bɛ waati min na ni donna an ka dugubaw kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ min yɛrɛ kɔni bɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na o de bɛ tali kɛ yɛlɛma kura min ni dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔkala Mayiga fo ka taa se jamana ɲɛma colonel Asimu Goyita ayiwa olu kɔni ye o min boloda ni o bɛ tali kɛ minisiriw olu yɛrɛ kɔni ka ayiwa yɛlɛma yɛrɛ kɔni na i b'a ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔkala Mayiga nin ye a ka gouvernement kɔni nin ye a tako filanan ye ayiwa ka bɛn ni juillet kalo tile fɔlɔ yɛrɛ an kɔrɔ n'o kɛra samedi don ye min bɛ tali kɛ jamana ɲɛma i b'a ye minisiri dɔw bɛ yen nɔ ka bɛn ni ayiwa ko ninnu taabolo ye ayiwa yafa kɔni kɛra olu ma o bɛ t'i jɔ fɔ minisiri 16 kɔni fɔ minisiri ayiwa o i b'a ye k'a fɔ minisiri 16 i b'a ye k'a fɔ yɛlɛma kɔni donna olu yɛrɛ de kɔni ka baara la i b'a ye dɔw olu kɔni nabilala pewu maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu tun bɛ jɔyɔrɔ min na ayiwa o kɛra jɔyɔrɔ falen yɛrɛ kɔni u y'u jɔyɔrɔ bila ka se ka jɔyɔrɔ wɛrɛ kɔni yɛrɛ ta i b'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni o bɛ se ka kɛ maakɔrɔw donnen ye ni malidenw yɛrɛ kɔni dalen b'a la k'a fɔ u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri a bɛna se ka kɛ sababu ye ka ko caman k'o yɛlɛma o de ye Musa Alasani Jalo ayiwa fo ka taa se min bɛ tali kɛ Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ni ale yɛrɛ tun ye PINPC a coordinateur yɛrɛ kɔni ye olu yɛrɛ kɔni kɛra maakura ye ayiwa i na komi a tɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen minnu ni olu farala nin gouvernement kura yɛrɛ kɔni kan nka bɔli maa minnu yɛrɛ kɔni n'o bɔra o dɔ ye Imam Umaru Jara hali n'o o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ kɔni ka tali maa caman yɛrɛ kɔni m'a faamu a ma bɛn maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma fo ka taa se min ye Sidibe Dedu Usman ni ale tun bɛ kalanko kɛrɛnkɛrɛnnenya la duguma kalan ale ni cɛmancɛ kalanko yɛrɛ kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se ayiwa Jawara Awa Pulo Jalo ni ale yɛrɛ kɔni kun ye an ka baarakɛlaw ale ni kumaɲɔgɔn baarakɛlaw ani min ye ayiwa o lafasali tɔn yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛma ni jamana gouvernement ni lafasali tɔn yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ale kun ye o minisiri ye i b'a ye k'a fɔ maa caman yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ninnu kɔni kun bɛ se ka taa to u jɔyɔrɔ kɔni na nka n'i nana ka jateminɛ minisiri minnu ni olu yɛrɛ kɔni taara an bɛ waati min na baaraw yɛrɛ kɔni na minnu ye cɛsiri yɛrɛ kɔni kɛ an bɛ sigi a kan o dɔ ye Imam Umaru Jara fo ka taa se Awa Pulo Jalo ale yɛrɛ kɔni ma ni Sidibe Dedu Usman ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra minisiri ye minnu ni olu ka taali a kɔni balila maliden caman yɛrɛ kɔni na nka o fɛnɛ tɛmɛ ka bɔ a la i b'a ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri minnu fɛnɛ dɔw kɔni bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ olu ka taali a ma bali maa si yɛrɛ kɔni den kelen na o dɔ de ye Mahmud Mohamed ye fo ka taa se Aruna Ture i b'a ye k'a fɔ ani Birahima Kamina ninnu kɔni kɛra minisiri minnu ka taali bi an bɛ waati min na a ma bali maliden caman yɛrɛ kɔni na nka maakura minnu ni an bɛ olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ fɔ ni olu bɛ ka don maaw yɛrɛ kɔni dara la ka ban u sigara kan u dara kan ka ban siga tɛ nin na a kɛtɔ b'a la ka tila ka danganiya kan k'a fɔ Musa Alasani Jalo ale kɔni bɛna kɛ minisiri ye i b'a ye ka bɛn ni a ka baara tɛmɛlenw ye jɔyɔrɔ min kɔni kalifala la a bɛna se ka o minɛ yɛrɛ ka se ka o yɛrɛ kɔni k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fa wa i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na n'i ye an ka sɔrɔko ni jago ka taa o fanfɛla fɛ min ye da la dumuni gɛlɛya caman kɔni b'a la malidenw olu kɔni ɲɛ jɔlen b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min b'a to yɛlɛma o bɛ se ka don o la cogoya min na dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔkala Mayiga maa caman yɛrɛ kɔni kun hakili la ko nin minisiri yɛlɛma in k'a kun na taa ni dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔkala Mayiga nka halisa min ye primatire ye ayiwa a ɲɛ minɛlen bɛ ni dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔkala Mayiga
bi an bɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ min ye Sogɛl ale yɛrɛ kɔni ka toli ye jamana premier ministre yɛrɛ kɔni na bari o b'a yira halisa k'a fɔ ko min ye colonel ye u ka danaya ani u ka min ye danaya an b'a fɔ ten o kɔni halisa o bɛ dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga kan nka fasiri sɛbɛnbaa b'a yira k'a fɔ halisa ko nin kɔni tɛ baara ninnu ka a kuncɛlen ye pepewu bari a ma d'a la k'a fɔ yanni waati nataw yɛrɛ kɔni cɛ min ye yɛlɛma ye o fɛnɛ kɔni kan ka don ko kura tuguni ayiwa minisiriw olu yɛrɛ kɔni na ale ma d'a la k'a fɔ o yɛlɛma kɔni ni o na kɛ fiyewu ni dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ayiwa ni o yɛrɛ kɔni ma a jɔyɔrɔ kɔni k'o bila pewu bari ka d'a kan o yɛlɛma ninnu olu de kan ka kɛ min b'a to kalafili minnu ni o bɛɛ labɛn na ka na o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni o bɛ se ka sabati cogoya min na nka yanni o cɛ minisiri minnu ni olu yɛrɛ kɔni donna i b'a ye k'a fɔ o dɔ de ye ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanko minisiri duguma kalan fo ka taa se cɛmancɛ kalanko yɛrɛ kɔni ma o baara o ɲɛ minɛlen bɛ Amadu Si Sabanɛ ale yɛrɛ kɔni fɛ minisiri min ka baara bɛnnen bɛ sanfɛ kalanso ale ni ɲininiw yɛrɛ kɔni ma o de ye Buruyima Kansayi ye ayiwa minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka dugujukɔrɔ nafolo olu ko ɲɛnabɔli ma o de ye Amadu Keyita ye ayiwa minisiri min fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya dɛmɛ ka se k'o ta ka malidenw yɛrɛ kɔni k'o sɛgɛrɛ o de ye colonel Asan Bajalo Ture ayiwa ka bɔ yen minisiri min ni ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka baara kɔni bɛnnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa baarakɛlaw kumaɲɔgɔnya olu ni ayiwa lafasali tɔn yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se jamana yɛrɛ kɔni ma o de ye Fuseni Kulubali ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ sifinnakaw ani an ka farikolo ɲɛnajɛ kow bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma o de ye ayiwa Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba fo ka taa se minisiri min ka baara kɔni bɛnnen bɛ maliden minnu ni olu yɛrɛ kɔni sigilen bɛ kɔ kan ani farafinna ka kelenya ayiwa o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Musa Ag Atayɛri ayiwa ka bɔ yen minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka sɛnɛ yɛrɛ kɔni ma o ye Lasinɛ Danbele minisiri min fɛnɛ bɛ yen n'ale ka baara bɛnnen bɛ kuranko ale ni jiko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma o de ye Bintu Kamara ye ka bɔ o la minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka baarako ani baaradegew olu yɛrɛ kɔni ma ayiwa fo ka taa se kɛnyɛrɛye kɔni baarako bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma o de ye madame Bagayogo Aminata Tarawele ayiwa minisiri min fɛnɛ halisa n'ale ka baara bɛnnen bɛ musow denw fo ka taa se du yɛrɛ kɔni kunkanko kibaruya bɛɛ lajɛlen ma Mariam Mayiga minisiri min bɛ yen nɔ n'ale ka baara bɛnnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la usine ko ale ni jɛko yɛrɛ kɔni ma o de ye Musa Alasani Jalo minisiri min n'ale fɛnɛ ka baara bɛnnen bɛ an ka min ye ayiwa jamana dugu olu kɔnɔnaw ko ɲɛnabɔli yɛrɛ kɔni ma fo ka taa se dugukolo ko yɛrɛ kɔni ma o de ye minisiri min ye Imirana Abdulayi Ture wa minisiri min fɛnɛ n'ale ka baara bɛnnen bɛ sanuya ani sigida ladilanni o ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma o de ye Mamadu Samake minisiri min ni ale ka baara bɛnnen bɛ kunnafonidi ko ani a ko tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma o de ye Amadu Ag Ileyini ye ayiwa minisiri min fɛnɛ n'ale ka baara bɛnnen bɛ baganmara ma o de ye Yuba Ba ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ ninnu de kɔni kɛra minisiri ye minnu ye maakɔrɔw ka se ka olu yɛrɛ kɔni nɔra bila nin waati yɛrɛ kɔni na parce que a sɛbɛnna Mayimuna Dunbiya fɛ an ye min bɔ halisa soir de Bamako kɔnɔna la an bɛ to halisa o soir de Bamako kelen ale kunkanko kibaruya kɔni na i b'a ye bi e ko ayiwa baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kun a ma cɛ wa san 10 tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ diɲɛ kelenya tɔnba ale ka bolofara min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko MINUSMA ale yɛrɛ kɔni bɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ i b'a ye ka bɛn ni min bɛ tali kɛ sigi laban min yɛrɛ kɔni kɛra ayiwa i b'a ye bɛn kɛra a kan min b'a yira k'a fɔ MINUSMA Mali kɔnɔ olu ka manda san wɛrɛ kɔni tɛna fara kan koso ni kasaw k'a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna cɛ nin waati in na ayiwa ka se ka Mali yɛrɛ k'a segin malidenw yɛrɛ kɔni ma i b'a ye laɲini kɔni a kɛra fɔlɔ Mali ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni fɛ u ye sɛbɛn don Conseil de sécurité de l'ONU na wa min na n'u b'a ɲini diɲɛ kelenya tɔnba ka bolofara min yɛrɛ kɔni bɛ yan olu bɛ se ka u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen de kɔni cɛ cogoya min na i b'a ye jateminɛw kɔni y'a jira k'a fɔ gɛlɛyaw olu yɛrɛ kɔni bɛ anw ka jamana kɔnɔ minnu ni a kɛlen bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye bɛn ani tɛgɛdi ɲɔgɔn ma o kɔni kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen de kɔni kɔnɔna la wa i b'a ye k'a fɔ sariya min ni a bɛ ta min ye diɲɛ kelenya tɔnba olu yɛrɛ kɔni ka laɲiniw kɔnɔna la wa n'a bɛ fɔ o ma ko Charte des Nations Unies olu kɔni ye a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na MINUSMA ale ka baara min ni o bɛ ka kɛ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka se ka nin baara ninnu k'a bɛɛ lajɛlen kɔni ka kun cɛ an bɛ waati min na kɔni i b'a ye MINUSMA olu kɔni bɛna to Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fo ka taa se décembre kalo tile 31 yɛrɛ kɔni ma o waati yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min ye diɲɛ kelenya
tɔnba a ka kɛlɛkɛcɛ minnu yɛrɛ kɔni olu kan ka labɛnw kɛ labɛn minnu ni o de ye ka se ka u ka minɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen ka se ka o cɛ cogoya min na min b'a to u bɛ bɔ mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka nin baara ninnu wa ninnu bɛ kɛ ni mali ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni ka yamaruya ani u ka dɛmɛ o yɛrɛ kɔni kɔnɔna diɲɛ kelenya tɔnba n'o ye ONU yɛrɛ kɔni ye a y'a ɲini mali ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛ wa min b'a to u bɛ se ka bɛnkan ninnu ko olu bɛɛ lajɛlen k'o bonya cogoya min na min b'a to olu ka kɛlɛkɛcɛw n'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen o taa ni ka segin o bɛ se ka kɛ lafiya ani damu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na nka halisa a b'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ diɲɛ kelenya tɔnba ka bolofara min yɛrɛ kɔni bɛ yan olu ka taali hali n'o y'a sɔrɔ a bɛna kɛ gɛlɛya caman ye bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ kɔni bɛ mali ani banbacikɔrɔw olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ u ye u sinsin a kuma yɛrɛ kɔni kan kojugu ayiwa a ko yanni diɲɛ kelenya tɔnba ka bolofara min yɛrɛ kɔni bɛ yan olu yɛrɛ kɔni ka se ka taa ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ u ka baarakɛminɛ minnu bɛ yan ayiwa ani u ka cɛden minnu yɛrɛ kɔni bɛ yan nɔ ka se ka olu lakɔlɔsili ayiwa k'o kɛ u ka baara ye wa i b'a ye k'a fɔ u mana kɛ fan o fan na gɛlɛyaw n'u u y'a ye minnu ni o bɛ tali kɛ bingali walew la bingali wale minnu ni o bɛ ka ta ka min ye jamanaden nanamasumalu olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ minnu ni u bɛ ko olu dɛmɛ u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni u bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw olu yɛrɛ kɔni ma ani maa minnu bɛ degun yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ɲininen bɛ diɲɛ kelenya tɔnba yɛrɛ kɔni fɛ cɛsiri ni wulikajɔ min n'u bɛ se k'o kɛ u k'o kɛ ka bɛn n'o hakilina yɛrɛ kɔni ye i b'a ye bɛnkan min ni faransi yɛrɛ kɔni taara ka t'o yira diɲɛ kelenya tɔnba yɛrɛ kɔni na ayiwa o kɔnɔna la o de b'a jira k'a fɔ ayiwa min ye diɲɛ kelenya tɔnba ka bolofara min bɛ yan u n'u ka minɛn bɛɛ lajɛlen de kɔni bɛ cɛ ka bɛn ni janvier kalo tile fɔlɔ ye san 2024 o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka yanni o cɛ a yira k'a fɔ diɲɛ kelenya tɔnba ka cɛdenw n'o ye kɛlɛkɛcɛw ye fo ka taa se u ka baarakɛlaw ma olu kɔni bɛ to yanni nɔ mali kɔnɔna la k'u ka min ye kɛlɛkɛminɛnw ani u ka minɛn wɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni na n'a bɛ fɔ minnu ma ko installation ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi min b'a to ayiwa baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ se ka cɛ hɛrɛ la cogoya min na nka lamɛriki jamana fo ka taa se royaume-uni ma ale ni equateur brésil ale ni suisse fo ka taa se japon yɛrɛ kɔni ma olu ye a yira k'a fɔ minisma tali ka bɔ mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la olu y'a kɛ nimisa yɛrɛ kɔni kuma ye bari u y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na gɛlɛya caman o de kɔni bɛ mali kɔnɔna la a ka ja cɛncɛnkan jamanaw olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko bi an bɛ waati min na mali cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni kelen a ma nɔgɔn olu ka se ka u ɲɛ jɔ gɛlɛya ninnu yɛrɛ kɔni na nka u ye wele kɛ wele min b'a to diɲɛ kelenya tɔnba ka kɛlɛcɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ yan laɲini mun kɛra olu ka se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen sabati fo ka taa fɔ baara ninnu bɛɛ banna waati min na halisa royaume-uni ale kɔni y'a ka jɔrɔna ko ka se ka olu kɔni yira bari ka d'a kan olu fɛla ye kalo 6 o kɔni ka dɔgɔn min b'a to diɲɛ kelenya tɔnba yɛrɛ kɔni bɛ se k'a ka minɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni cɛ cogoya min na u ka laɲini kun ye yaasa baara ninnu ka se ka kɛ lafiya kɔnɔna la ka waati di waati min na ni minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka cɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya yɛrɛ kɔni ye bari u b'a jira k'a fɔ lakanabaliya o kɔni o bɛ yen nka Ghana fo ka taa se ale kɔni kumara jamana minnu tɔgɔ la n'a bɛ fɔ min ma A3 o de ye Gabon Ghana fo ka taa se Mozambique yɛrɛ kɔni ma u ye a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na ko mali ale ni diɲɛ maa kana yira k'a fɔ diɲɛ kelenya tɔnba ka bolofara min bɛ yan olu kɛlen k'u ka minɛ yɛrɛ kɔni cɛ k'o t'a yira k'a fɔ ko diɲɛ jamana tɔw bɛɛ lajɛlen y'u kɔ don mali la koyi waati o waati mali mago kɔni mana jɔ dɛmɛ yɛrɛ kɔni na dɛmɛ min ni a bɛ kɛ ka ɲɛsin lakana ale ni basigi yɛrɛ kɔni sabatili ma ayiwa k'a k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ jamanaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ yen yaasa ka se ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni don a ma equateur halisa olu y'o o gun min ye alibani fo ka taa se maliti yɛrɛ kɔni na ka se ka mali ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni wele bɛnkan sɛbɛn min bɛ mali ale ni banbacikɔrɔw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka ni bɛnkan sɛbɛnw ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bonya halisa kumakan minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen n'a bɛ tali kɛ kalafiliw la ka se k'a kɛ a waati yɛrɛ kɔni na kalafili jɛlen ayiwa o baara ninnu fana ka se ka sabati cogoya min na ka bɛn ni san 2024 ye min b'a to fanga yɛrɛ kɔni bɛ kalifa jamanaden nanamasumalenw kɔni na lamɛriki jamana olu kɔni ye a yira k'a fɔ olu ma jɛ n'a ye bari ka d'a kan mali ɲɛmaaw kɔni ye waati tɛmɛnlenw na ko kɛ ko min b'a to minisma ale yɛrɛ bɛ gɛlɛya sɔrɔ a ka baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni a bɛ fɔ min yɛrɛ kɔni ma u ka taa ni ka segin f'u ka yamaruya yɛrɛ ɲini mali ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛ nka bi an bɛ waati min na irisi olu kɔni fana y'u ɲɛ don kuma la nka u y'a jira k'a fɔ diɲɛ kelenya tɔnba ka bolofara min bɛ n'o ye nations unies ye ayiwa mali ɲɛmaaw kɔni ye laɲini mun k'u fɛ ayiwa sɔn min kɛra o laɲini yɛrɛ kɔni ma k'olu bɛ diɲɛ kelenya tɔnba ka bolofara k'u fo k'u waleɲuman dɔn
nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa min b'a to ayiwa baara ninnu bɛ sabati a ko an ka tiɲɛ fɔ diɲɛ kɛlɛ tɔnba laɲini min kɔni tun kɛra minisma yɛrɛ kɔni fɛ mali kɔnɔna la k'an ka sɔn a ma ayiwa baara ninnu u ma se k'a kɛ ka se a dan na ayiwa mali ka laɲini hali n'o y'a sɔrɔ olu ma kokɔrɔma don n kɔni y'a ye k'a fɔ yɔrɔ dɔw la kɔni i b'a sɔrɔ tiɲɛ a bɛ mali yɛrɛ kɔni bolo fasiri sɛbɛnna umaru ngoyiba fɛ an ye min bɔ soir de bamako ale kɔnɔna la halisa an bɛ to soir de bamako kelen kɔnɔna la i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na waati tɛmɛlenw kunnafoni dɔw tun bɛ folofolo la diɲɛ dɔnniya sirakɔrɔw fɛ min bɛ tali kɛ sisiya kibaruya yɛrɛ kɔni na ayiwa maa caman kɔni ye a yira a ka kumaw kɔnɔna la ko yamaruya kɔni dira min ye sisiya ye a bɛ se ka don anw ka jamana kɔnɔ fo ka tila ka a min cogoya min na ayiwa minisiri min ka baara bɛnnen bɛ sifinnakaw fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛ ma hali n'o y'a sɔrɔ nin kɔni bɛna kɛ a ka déclaration laban yɛrɛ kɔni ye kɔni y'a yira k'a fɔ fan si den kelen minisiriso min i ɲɛ don a la min b'a yira k'a fɔ sisiya a bɛ se ka segin ka don anw ka jamana kɔnɔ min ye ka mini yɛrɛ ka se ka o fɛnɛ yɛrɛ kɔni yamaruya a ko maa minnu kɔni ye nin sɛbɛn jugu in ka se k'a bila ayiwa diɲɛ donna sirakɔrɔ yɛrɛ kɔni fɛ fɛɛrɛ ni dabaliw bɛna tigɛ min b'a to tɛgɛ bɛ da tigilamɔgɔw kan u ni ɲangili min yɛrɛ kɔni ka kan ka se ka o daw u yɛrɛ kɔni kan a ye misali suruma yɛrɛ kɔni kɛ jumɛn ye fasiri sɛbɛnba ko don o de ye Petit Gimba kɔsani in na ni ale yɛrɛ kɔni sɔrɔla ni sisiya ye fɔ a yɛrɛ kɔni sibon na ayiwa ala ni Sidiki Jabate ale yɛrɛ kɔni ka dɛmɛ fɛ o de kɛra sababu ye ayiwa gɛrɛntɛ min kun kan ka siri ka bɛn ni Petit Gimba ka bɛn n'a ka nin wale ye o kɔni o bɔra a dɔgɔkɔrɔ ka ladɔnnali kɛ ko ka bɛn ni juin kalo tile 26 ye cakɛda min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'o olu ka baara bɛnnen bɛ ɲɛnaminimafɛnw olu ayiwa kibaruya kɔni bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn bɛ t'i jɔ kilo 24 ani a kunkanfɛn dɔrɔgujugu ni ɲɛnaminifɛn ani a ɲɔgɔnna si wɛrɛ furakisɛw n'a bɛ fɔ min ma ko tramadɔli o min bɛ t'i jɔ a comprimé 18 ɲɔgɔnna si la wa fo ka taa se héroïne n'o o ye dɔrɔgujugu dɔ fɛnɛ kilo 227 garamu 227 ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛra ka se ka u jeni ka tasuma bila la nka o baara ninnu fɛnɛ senfɛ a bɛ fɔ min ma ko sesiya n'o ye a appareil yɛrɛ kɔni ye 332 ɲɔgɔnna si olu kɔni jenina nin baara ninnu yɛrɛ kɔni fɛ min ni a sɔngɔ yɛrɛ kɔni n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyari 2 ani a kunkanfɛn yɛrɛ kɔni na bi an bɛ waati min na fasiri sɛbɛnba kɔni y'a yira k'a fɔ min ye ayiwa su ŋana don u ye olu yɛrɛ kɔni ɲininka u y'a yira k'a fɔ waati tɛmɛlenw olu ka baaraw n'u ka yɔrɔw kɔni na a y'a sɔrɔ sisiya min a kɔni yamaruyalen bɛ waati min na su kelen kɔnɔ olu bɛ se ka taa fɔ 120,000 ɲɔgɔnna si la nka bi ayiwa ka dan minfɛnw ale ni dumuni yɛrɛ kɔni ma ayiwa kuma dɔw la ka se ka 20,000 yɛrɛ sɔrɔ tile kɔnɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen don gɛlɛya ye olu yɛrɛ kɔni ma fasiri sɛbɛnna ma i bɛna duguma fɛ ani min bɔ soir de bamako kɔnɔna la adama ayiwa basi tɛ an b'a bila an nɔ cɛw kuma ye digi kɛ n na donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn adama k'i yɛrɛ fo ani aja ture k'a fɛnɛ fo ka waleɲuman dɔn fɛn fɛn bɛ n'olu b'u sɔgɔ n'an ka waati nin kɔnɔna la a bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni ala ma basi kɛ sini nin waati kelen na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka gafe kunnafoni kɔnɔna la halisa bilasirali ka se k'o kɛ malidenw ye min b'a to kumasiri bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ bɔ u kɔnɔna la cogoya min na sabalikɛ ture maki kan salifu tarawele fo ka taa se siriki ture ma ayiwa ale ni awa jara ayiwa halisa min bɛ tali kɛ darame ani a bɛɛ lajɛlen n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an b'a fɔ wasalam